commune 5 kono nga foli be nga kila awe doni do association la bi ne toro madame Traoré Fatouma Barka Mint Amoudi ne de Asfia nyemo Asfia et Tomi Dabora ka aw musolakaw ka deme surtout musolakaw meniko muso iko demseni ni muso deme na dema lafia arrête lafia donc nere muso de kayira aw Dawda Bugu Kawla ani commune sisi bela Asfia et Tomi e anga nyemo munu be ya unana bureau sigi aw ka do politique côté bureau sigi foute an se fefe ka kawye amba kawye na la sona bi ambe ya no ya yira de do bete na soro ngani ya yira de do ni an chien folo ya no na la sona na andona na sera ka échanger à travers awanyemo ka don degu mimbe commune 5 mo ka Asfia et COC amba kawye na la sona ka sega dobo ka deguna na nyoke anya kawye de parce que jamana de adoyi bi ame yoromna ame période de transition de la amano moshima jam ana nyamo te sega bege afna te sega bege mena yambolo di nyogoma abe chamambo jamana deguna an haklibe malikura mina ambo soro na la sona anya ta demseni falato a chamanye wulude ambe ala de deli anga sega ni demseni nunu nye jiche anga segu bange ba nye jiche muso filia bagato Dawda Bugu genou afana ni projet munu babolo anya ke yoro ware parce que awre sininya sigi ni demseni nunu le kalana du kelen ngono c'est comme iye jamana kelen kala parce que nunu be je yoro be jamana tanyela donc en CFF aken ni demsenu ye ni mois de la solidarité Asfia keleno kata ka nyeshi demsen la kawdema ni kiti nunu bora amena fini di demsenu ma ani muso munu be kare kono geribu nunu ani falato na la sona Asfia ka o fana be se Dawda Bugu ani commune 5 be kono ntena kuma janya me minyi na ufe ambe gele min kono bi jamana magobe jamana dembela anga tege di nyogoma anga seka jamana imbo degun kono me sega kan tuguni bi jemo nyebana ubolo mali be na ke munye anga na son akake oye mo bébé dépa anga ben anga keleya de la oniche merci beaucoup. Donc amana ka président tout befo aka commune kadam na commune ena katase fo commune sisima ani kati o be représentant tout biano nga foli bu be ñu be nga foli bu be chambre de commerce des femmes présidenti nga foli baye afana be kene kaya nga foli be muso be association féminine femme fe kene kaya nga foli buye nga foli be alima yare no e association nga kekele présidenti Dawda Bugu la ya ale de aye ka fo ko yati medew ni falato dew ani sete munu ye ko ulu ni deme kaka donc aba aseninke an yare semie ambo faraka jamana ba seke mais ni mo soro la be ka fora bora ka min fo mo ka soro mi me jamana deme ah tiena on te ka fo efie madame la présidente Asfia ay tigara foye anga foli baye ko sobe vraiment avec muso deme suko mina amba be kalama parce que nere commune 5 présidente donere donc on be activité be sui avec deme fon fait que adam ne boma ko ya no ka se région na ka se kati mba be kalama anga foli baye kam so deme safne dlana ku deme balola ku deme fembe la bitaye école minay beba do ka fo école tayna geleya be no geleya be jamana kono bona fora ko mo sorola
min bɛ dɔ ta ka bɔ gɛlɛya la donc an kɔni an ta ye foli de ka si a ma parce que jamana de kan ka nin kɛ mais ni jamana tɛ se k'a bɛɛ kɛ bɛɛ ka y'a fɔ ten de ni mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔla min bɛ jamana appuyer an b'i fo kosɛbɛ i ka nin baara ɲuman in na i ka nin baara ɲuman in na jamana kɔnɔ ka dugawu kɛ ala ka na ni sababu ɲuman caman ye i k'a di jamanaden fanba bɛɛ ma vraiment o kɔni o y'an ka dugawu ye ka si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman k'o d'an n'aw ma ala ka jamana in ala k'a kolo suma a ye dugawu kɛ jamana in ye ala ka jamana in kolo suma ka jamana in bɔ juguw bolo ka jamana in bɔ juguw bolo n'ala sɔnna an b'an se la wa an bɛ dugawu kɛ fana n'ala sɔnna transition a bɛ kun cɛ hɛrɛ la ani baden na tɔɔrɔ tɛ na aw si sɔrɔ gɛlɛya ko ye hɛrɛ ye wa hɛrɛ bɛ na n'ala sɔnna ɲama fɔ ala ɲina ma n ka foli b'aw bɛɛ ye dugutigi fo ka maran danbele fo ka mɛri fo fɛn fɛn sen y'a yɛrɛ se yan nɔ société civile mɔgɔw ekɔliso mɔgɔw n bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin y'anw ka nisɔndiya de ye n bɛ denmansaw fana bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sera denmisɛnnin minnu nana kabini sɔgɔma fo sisan u bɛ yan u bɛ tile kɔrɔ n b'u bɛɛ lajɛlen fo ne ye Madame Kouata ye Aïssata Sangare ne ye commune 5 présidente ye nin kɛra anw fɛ yan bi a diyara ne parce que anw mɛnna anw bɛ kan ka Fatumata Bintu Barika ko fɔ mɔgɔw ye u m'a ye nin y'u siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye a diyara n ye kojugu a ye tɛgɛrɛ fɔ aw ka présidente ye commune fɛn fɛn fana sen y'a yɛrɛ se yan k'a ta commune 1 na ka na bila fo commune 6 la a présidente bɛɛ bɛ kɛnɛ kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka chambre de commerce présidente ba n'o ye tanti Kaja ye fo fana ye tiɲɛna an ka foliba b'a ye n'an bɛ yɔrɔ yɔrɔ a b'an kɛrɛfɛ dɛmɛ bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ Kaja fo fana b'a ɲini k'a lase an ma n'i y'a mɛn i doniba ɲu i ka sababu ɲuman an bɛ Kaja fo kosɛbɛ nin y'anw ka nisɔndiya de ye commune 5 mɔgɔw k'a yira Fatumata Bintu Barika la k'a fɔ anw fɛ yan tiɲɛna bonya bɛ yan karama bɛ yan mais sɛgɛn b'an ka mɔgɔw la dɛ Fatumata gɛlɛya b'u la dɛ anw de kan ka gɛlɛya la remonter min b'a to an b'a dɔn ko gɛlɛya b'u la ne Madame Kouata Aïssata Sangare ne de jiginna 18 comité ne de y'a sigi a comité kelen kelen bɛɛ 35 personnes a dɔw bɛ yen 36 personnes a comité bɛɛ présidente bi an b'u wele u ka wuli k'u jɔ Madame Kouata ka association Aja Kone o ye présidente dɔ ye Binta Diané